Biye tarata ye janvier kalo tile 21 samba filani muga ani duru aw minnu b'aw sigi sanga anaka wagati k'an ka kunnafoniya ni k'a makɔnɔ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi kunu janvier kalo tile 20 san 2025 an ka jamana ye a ka finitigilakaw ka sigili sen kan ta ko 64 baaraw ni ka olu ɲɛnamaya a ɲɛnamayali kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛma ni ale ye général des armées Assimi Goïta ye ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taga se gouvernement maa caman ale ni an ka dunan fila kɔni olu nana ni o ye Burkina Faso ka taga se Niger ma olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma ale ye baara in kɔni ni ka ale datigɛ ni ka taga jiri feere ka o da an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tanyana kɛlɛ o la jiri feere dalen kɔni fɛnɛ kɔfɛ an ka jamana ɲɛma a yi kunda jeune militaire o kɔnɔna kɔni kan jeune militaire la sa a ye finitigilaka maa 30 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ ni ka jɔnjɔn kɔni di olu kɔni ma o kɔfɛ an ka jamana ɲɛma ni o ye général des armées Assimi Goïta a ye sɛbɛn wari miliyara 7 ka o di an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔladon koɲɛw olu ma ka wari in kɔni a bɛna tila an ka finitigilaka minnu kɔni ni olu tanyana kɛlɛ kɔni o senfɛ a bɛna tila olu somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ni o sara kɔni ye san 10 o bɔɲɔgɔnko ye. 20 janvier hukumu kɔnɔna la alisa an ka jamana ɲɛma général des armées Assimi Goïta a taara bɔɲɔgɔn ye kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni joginna kɛlɛ kɔni o senfɛ a taara olu lajɛ ka ti polyclinique des armées o kɔnɔna la ani an ka ministre ɲɛma a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taga se wasabulon ɲɛma kɔni fɛnɛ tun bɛ a la ale ni sɔrɔladon ministre ka taga se gouvernement maa caman olu n'a kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana ɲɛma a ye tilelafana don kɔni kɛ ni maa joginnen ninnu ye ani tila tuguni ni ka jɔnjɔn kɔni fɛnɛ ni ka o di u ma. Kidal la marabolo ɲɛma ni o ye général la Gamu ye ale ni a ka cɛdenw fɛnɛ kɔni ye 20 janvier ni ka o ɲɛnamaya Kidal dugu o kɔnɔna la hɛrɛ ani basigi la. Sibirido janvier kalo tile 18 san 2025 boutique l'aspiration des femmes ale ɲɛma ni o ye madame Kamisogo Sɔgɔna Ɲagate ni bɛ k'ale ma ko kunbate jɔkɔ san o san ale bɛ musolakaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ɲinata kɛra centre islamique o kɔnɔna la a bɛ musolakaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka furu taabolo ɲuman ka taga se muso ka kan ka cɛ minɛ cogoya min na ani ni kɛlɛ bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ muso ka kan ka min ni min kɛ a bɛ olu bɛɛ lajɛlen baro ni ka o bɔ musolakaw ye ka tila tuguni ka an ka diinɛ tigilamaw ni ka olu wele ka muso ninnu ni ka olu kuma ɲɔgɔnya maa caman tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ kɔrɔfɔ ale la fɛn min ye boutique l'aspiration des femmes ye ni o ye madame Kamisogo Sɔgɔna Ɲagate aw ni an ka jɛ ni k'a ka kɔrɔfɔw ka olu lamɛn. Wulada in na lajɛrɛ comme d'habitude mɔgɔw b'a kalama san o san kumati bɛ musow fara ɲɔgɔn kan ka journée kelen dɔ organiser a journée ɲɛsilen tɛ foyi ma ni an ka furuw kow tɛ musow bɛɛ bɛ se ka na fahe kɔnɔ cogo di couple bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo di journée laɲini y'o de ye an b'o septembre édition de la ɲina bon hakilina min y'an bila la bɛɛ b'a dɔn ne ka baara ye musow ka baara de kumati ka butigi de l'aspiration des femmes n'i ko l'aspiration des femmes i ko musow fiɲɛ sama yɔrɔ walima musow ni lahina yɔrɔ musow nun tɛ se ka lahini n'u cɛw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na o hakilina de nana n'a ye mun an tɛ journée de organiser ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka fahew la kura journée in kɔrɔ de ye ko ka fahew la kura n'a sɔrɔ mɔgɔ min famana ka yɛlɛ dɔɔni kɛ i cɛ fɛ n'i bɔra journée in kɛnɛ kan n'i taara aw bɛna diya tuguni aw ka furu bɛ kurakuraya kumati dun ka laɲini o de nana ni journée organiseli furu du pour que a ka sinsin f'an ka da ɲɔgɔn na de o de kama an ye ɲinan thème kɛ manque de confiance ka kuma furu ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo di f'an ka da ɲɔgɔn na an ka da ɲɔgɔn na danaya o bɛ furu sinsin danaya o bɛ furu timɛ o de don. Bon welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin musow ma o de ye ni journée wulila kuma bɛɛ musow ka bɔ mɔgɔ si kana fɔ ko n tɛ milieu sugu dɔ kɔnɔ walima n ye fantan ye bɛɛ ka bɔ an bɛɛ ye kelen ye an ka na an k'an ka fayew kurakuraya an ka na an ka ko caman faamuya furu kow kɔnɔ awɔ.
ka segin kana an ka kunnafoni so ale kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ gerebuya kɔni a waralen don an ka jamana ale kɔnɔna la kosɛbɛ denmansa dɔw yɛrɛ kɔni kelen don ka u sɛbɛ ko bɛɛ lajɛlen na ka se ka gerebu minɛn kɔni ni ka o ta ka di u ka denmisɛnw ma u ka yala dugu kɔnɔna la ni ka taga delili ka o kɛ karamɔgɔ dɔw fana kɔni kelen don ka denmisɛnw kɔni minnu bɛ kalan na u bolo ka olu cari dugu kɔnɔna la ka taga wari ɲini o la gerebuya in kɔni a kelen bɛ kɔlɔlɔba ye an ka jamana ale kɔnɔna la an ka kunnafoni ɲinina olu wulila ka don dugu ale kɔnɔna la fɛn min ye maa dɔw ka kunnafoniya ye aw ni an ka jɛ ni ka olu lamɛn ne yɛrɛ ka sigiyɔrɔ ye Senu ye mais don caman ne b'u ye u bɛ mɛrɛmɛrɛ an ka kogo kɛrɛw la u bɛ minnu y'u ɲininka mun na e bɛ yan karamɔgɔ ko n ka na ni 40 ye m'o sɔrɔ n tɛ se ka taa so bon karamɔgɔw de kan ka kɛlɛ minnu bɛ na n'u ye so denmisɛnnin ninnu kɛlɛli tɛ fɛn ɲɛ ye parce que hali ni taara n'u ye u bɛ tila k'u cɛ ka na n'u ye bon karamɔgɔw de don karamɔgɔ minnu bɛ na n'u ye dɛ olu de don i ye den minɛ k'i b'a kalan au moins i sigiyɔrɔ la a bɛ sɛnɛ kɛ an tun bɛ gerebuya ye fɔlɔ u bɛ sɛnɛ kɛ karamɔgɔ ka foro la wula fɛ u bɛ walada ta mais sisan u kɛra jagokun ye jɔn de y'u kɛ jagokun ye masaw sen b'a la an bɛ wari bɔ k'an denw kalan école la pourquoi an bɛ diinɛ min na an tɛ se ka wari bɔ k'an denw kalan o la. ne kɔni hakilila la gerebuya fanfɛla la quoi ne yɛrɛ gerebu de ye mɔgɔ kana mɔgɔ garijɛgɛ tiɲɛ quoi mais hadamaden kɔni n'i bɛ garijɛgɛ ɲini a ɲini Alahu Taala fɛ i y'a mɛn i kan i den bila goudron camancɛ la ni kasara b'a sɔrɔ quoi ni kasara y'a sɔrɔ sisan quoi e tɛ yen mɔgɔ min bɛ goudron kɛrɛfɛ quoi o tɛ den don o tɛ e dɔn y'a dɔn e kasara dɔ ye quoi n'i bɛ mɔgɔ dali gerebu kɔni taga so kɔnɔ mɔgɔ min bɛ sɔn a bɛ tɛ so kɔnɔ mais goudron da kɔni o tɛ dalili yɔrɔ ye ne kɔni bɛ kuma min fɔ aw ye aw ka sira ka ɲi Ala ka sira de dɔn wala Ala ka mɛn sahaba ma ne ɲini kalandenw ma u k'a fɔ karamɔgɔ ye u ka sabali i y'a mɛn u ka sabali gerebuya ye fɛn dɔ quoi Alahu Taala ka kumakan dɔ ash'aluni astajibu lakum aw ko ale dali ale b'an sɔn mais n'i b'i ka kalanyɔrɔ la kalanso yɔrɔ la quoi mɔgɔ min bɛ Ala dɔn i bɛ kira dɔn i bɛ taga dɔ d'a ma mais den fitinin bila goudron camancɛ la quoi a man ɲi voilà même bi ne kɔni bolo k'a fɔ karamɔgɔ ye ne yɛrɛ kalanlen de ye quoi n y'a kalan kɛ ɲɔrɔ de quoi i y'a mɛn a man ɲi quoi. Bavier Touré ni ale ye Fédération Malienne de Football la o ɲɛma ye n'an ko ma ko FEMA Foot ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɔra FIFA ale ni CAF kɔni o la kabi wagati min na sa ale kɔni minɛna ni ka a don kaso o la o kɔni ye ko caman kɔni yɛlɛma a ka baarakɛtaw olu kɔni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mamutu Touré ni bɛɛ k'ale ma ko Bavier a si bɛ t'i jɔ san 68 o bɔɲɔngo la ni FEMA Foot kɔni o ɲɛma don a kɛra ɲɛma fɔlɔ ye san 2019 utukalo tile 29 san 2023 a kɛra ɲɛma ye ko kura tuguni a yirala k'a fɔ Mamutu Touré ni bɛɛ ko ale ma ko Bavier ale kɔni sigana tara k'a sɛgɛrɛ k'a ye sefawari miliyari 17 ni ka o de yuruku a bɛ an ka kiiri tigilamaw olu ka bolo kan kabi utukalo tile 9 san 2023 an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa lamɛrikɛnw ka jamana o kɔnɔna la Donald Trump ale kɛra lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛma 47nan ye ni a kɔni ye kalikan kɛ jamanadenw olu ɲɛma kunun tɛnɛ donya la Mali kunnafoni jabarani najɛbaw ni kunnafoni de kɛra aw kulo garisɛgɛ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan